Salatu Rabbi ma salami ala habibi khairil anam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أم بتغنيني على في دنيا هرا كرنجرين تجي لا هرا هنا كرنجرين تجي وقفة أمسلي أنا كربين كان نور محمد صلى الله عليه وسلم أما غنيني على جابي كندا كان أنفع أنا كرموك الشيخ محمود على ربامبولا بي so na nga nyini ngalu damne sa amna nyini ngani kuma damne mbabulu kanyashi amfle bogoma بسم الله الرحمن الرحيم أحمد الله سبحانه وتعالى وأشكره وأعوذ بالله من كل ذنب وأستغفره وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها أما بعد أما مسابين تنوكا بركدا وكفى عم بسلي أن كنت محمد كان نعم نكشالك وشاياكا أنا كسيبا وأنا كدونك وأنا ما وموتورا وكونين أنا يوم يفوك تاسي جودوما أيها الأفاضل على كان لكنا على كهرة كان يدو كل سانفه على كان نعم كيا فما دو كل دوما على كان نعم كهنا كيا فما جودون كنك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث على كهنا كيا فما سيراتو سانفه kako onye indal mizan alaka hinanaka ya fama ya rabbi ya hayu ya qayyum rahmatika nastaghis alaka hankana alaka an sago kanye ka bela jelen kanye here ya ustaz Abubakar ambe allama ba ambu bela jelen fo nin kenen kaya ani kene werauka ani kene bela jelen ka ambu bela jelen fo uka islamiya kanuna ambu bela jelen fo uka kira kanuna sallallahu alaihi wasallam ambu fo islamiya kanu ani kira kanuna ambu fo folite damina amba fo ambe duwa ku ya amba fo fanaka duwa kanye ya famu fanaka duwa kanye ala kambe sawaba ma anga foto anaka keta bela jele na ya hayu ya qayyum bi rahmatika nastaghis ustaz Abubakar nyini kali jumene bigulu nyini ngali mun mambule ambal makedo nyini ngali ke ko bamako ya no sisan u ba fo ko balmake flaka ko teke nyogon fe yala o kitibi chugodi alhamdulillahi rabbil alamin ibado bamako kilente ustaz Abubakar bamako kilente fenfembe nunu lada ko nunu be manden fan chama fe anka krefe dulu chama bela jilenya balmakile ambe tamara kata nyon ka yorola barawni jawoni senawni mawjinu fanfe ambe ka ko dundu men do nyona o kuma na sisan sa ka fo ko dogoni ani koro ko o ka konyo ko o teke nyɔgɔn fɛ a dabo minnu bɛ a kɛ u b'a dabo bonya dɔrɔn de kama kɔrɔ ka bonya kama a bi ko n'a fɔ dɔgɔni ani kɔrɔ ko u ka furu kana kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔrɔ ka bonya sabati to de do n'o tɛ u t'a kɛ k'a fɔ ko ala ko b'a la hali n'a y'a sɔrɔ o donna dɔ hakilila la o tɛ sɔwaba ye k'a fɔ ko ala ka baasi b'a la ala ka baasi t'a la k'a fɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam ko baasi bɛ nin na baasi foyi t'a la silamɛya na nka laada ko min do bonyaw de do ko sɔn kɔrɔ bonya ka sabati kɔrɔ bɛ ka furu kuma min na a bɛ fɔ dɔgɔnin k'i to fɔlɔ kɔfɛ ale fana ta ɲanabɔ kɔrɔ bonya kama ala k'an bɛ sababu ma an ka fɔtaw ani an ka kɛtaw bɛɛ lajɛlen na ningali waram be tugo la an balmake do de letri chama ka fayna ko ale fa bana o ya sora ale kon tuntea mais soni fa ka ban fani bengere benaka kubuna buka moblu fale nyokona bon sunu ka moblu fale nyokona fa bana bo fa bana la sa benga ye mobli fere ale ba fe ka benga convoquer police sola yala aba kanga kede wo mama kede fani benga de benaka ko bunu ka moblu fale nyona ulu fale nyona wa ani fani benga benaka domna ni mobli yera kunga fale mobli nana domna o bena fa ka bani dum fale makebli fa bannen ko fe mundu ne kero ko fa bannen ko fe parce que a soro benga tarani mobli e capta mobli black garage la bo ko fe nyini ngalu ta laje ko ami a soro fale ko masabati benga fa ta deta katana e garage la bo ko fe nyini ngalu nana ke kay mobli fere ayata ataba bolo akla kanu yatimede num fana ka fen fere bo abaka nyini ngal le ke sisa na soro ale kan ata benga indatugu ou bien kan aka chugu jumenna
b'a fɔ denw ye i fa ani bɛnkɛ u bɛnna kan k'u b'u ka fɛnw falen nka falen ma sabati falen baaraw ma sabati sera ma yala nka o y'a sɔrɔ bɛnkɛ kɔni bolo teliyara bɛnkɛ bolo teliyalen o kɔni ye fa ka mobili in ta ka taa n'a ye garaji la k'a bɛ taa lajɛ i y'a fɔ cogo min na nka sisan ale kɔni ye fa ta kɔni ta sa palanw ka tila tuguni k'a feere tuguni o tɛ wa awɔ a kɛra ten o sisan denw de b'a la ko olu bɛ taa bɛnkɛ wele fanga na kuma kun fɔlɔ fɔlɔ an b'a fɔ bɛnkɛ denw ye a kana bɛnkɛ wele fanga na hali ni aw bɛnkɛ ye nin kɛ mɔgɔ wɛrɛ la aw de kan ka taa o tigilamɔgɔ ka wari sara ka bɛnkɛ bɔ fanga na ni mɔgɔ wɛrɛ ye min kɛ n'a bɛnkɛ ye kolankolon kɛ mɔgɔ min na walima a katawara walima a donna mɔgɔ min gasi la ko o tigilamɔgɔ bɛna wele fanga na e min ye a den ye e de kan ka fɛɛrɛ kɛ ka taa i bɛnkɛ bɔ bolo la ni o nana tɛmɛ e yɛrɛ ni o tigilamɔgɔ cɛ e b'a fɛ k'o don bolo la an b'a fɔ silamɛw ye a ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ a ka ka ko ɲɛnabɔ suluhu la a kana ɲɔgɔn lase fanga ma silamɛ jamakulu bɛ se ka ko caman ɲɛnabɔ an de ka ko bɛ laban ɲɔgɔn bolo ala ta kɔfɛ diɲɛ kɔnɔ ye o kumana ko mana gɛlɛya cogo to an damaw k'a ɲɛnabɔ o kumana min ye fanga ko ye o k'o bɔ a la ala k'an bɛ sababu filanan ye jumɛn ye o kumana sisan komi falen ko don bɛnkɛ ka mobili komi fa ni bɛnkɛ kun bɛnna n'a kun ma waleya bɛnkɛ ka mobili o bɛ yen wa bɛnkɛ in ka mobili bɛ yen o kumana an b'a fɔ denw ye u k'a fɔ bɛnkɛ komi falen don i ka mobili e ko o d'an ma siɲɛ kelen o de y'anw fa ta ye o tɛna kɛ a ko bannen ye ni bɛnkɛ sɔnna o ma o de don n'a ma sɔn fana u ka yafa bɛɛ kɔ hadamaden n'i karila ala b'i bonya n'i karila ala b'i kɔrɔta o kumana komi falen ko don ani fa kun bɛnna na nka a kun ma waleya sisan bɛnkɛ yɛrɛ teliyara k'a waleya o kumana an k'a to ten o kumana sisan mun de bɛ yen bɛnkɛ ka mobili an b'a fɛ denw ka o de ta o mana kɛ o tɛna kɛ mankan bannen ye o kɔni ye mankan bannen ye o k'o kɛ o ka bɛnkɛ ka mobili ta k'o wasa dɔ la parce que ani fa bɛnna na k'u bɛ falen kɛ mais falen ma waleya fa nana fatu teliya la o kumana bɛnkɛ dun fana teliyara ka taa ni mobili ye alal akal o kumana a ye bɛnkɛ ka mobili in ta sisan a k'o bila fa ta nɔ la o sulu xayir bon ɲiningalikɛla dɔ fana ye ɲininkali min d'an ma yan nɔ a ko ale n'a kɔrɔkɛ de bɛ so kelen kɔnɔ mais kɔrɔkɛ de kɛra sababu ye ka na n'ale ye bamakɔ yan ka na bitigi dayɛlɛ ka d'a ma bon a ye bitigi dayɛlɛ ka d'a ma a ka bitigi ye batiri charge yɔrɔ de bon ala nana kɛ kɔrɔkɛ bɛna muso filanan furu wagati min na ko dɔgɔkɛ ma ko 30,000 diyan bitigi bɛ k'i ta ye mais seere wɛrɛ kɔni tun tɛ ko la ale ye 30,000 d'a ma bon o kɔfɛ kɔɲɔmuso nanen o de n'ale muso ye dala mankan kɛ parce que ale muso silamɛ furusiri dɔrɔn de kɛra o la n'ale ye dala mankan kɛ mun kɛ sisan u ye ba wele k'a ɲɛfɔ ba ɲɛna ba fana m'a ɲɛɲini ba ko k'ale k'a muso furu sa ko yala ale kan ka mun de kɛ sisan ala k'an bɛ sɔrɔ ba ma ala k'an bɛ sɔrɔ nin ye ko fila ye fɛn minnu donna ɲɔgɔn na ni u tɛ kelen ye kɔrɔkɛ b'a fɛ ka muso filanan furu a ko ale ka 30,000 di a ma o kumana yɔrɔ bɛ kɛ a ta ye o y'a damana baabu de ye o kɔɲɛ o y'a damana baabu ye kɔrɔkɛ ye layidu ta 30,000 di ne ma dɔrɔn o kumana e ka yɔrɔ ta o y'o ko bannen ye o kɔni 30,000 dira kɔrɔkɛ ma o kumana yɔrɔ in kɔni bɛ kɛ ale ta ye layidukanw don i y'a faamu o y'o ko bannen ye mais sisan min bɛ k'ale kɔnɔna fili n y'a faamuya i ka kuma na cogo min na o tɛ ale muso ni kɔrɔkɛ muso filanan in ye fɔnkɔɲɔgɔnya min kɛ wa o kumana ni ale bamuso ko ale ka a muso furu sa yala ale kan ka tugu bamuso ko wa taara a kana tugu bamuso ko de o de tɛ ko kolomayɔrɔ ye min ye silamɛ furusiri ko ye an ko o bɔ a la n'i y'a mɛn furu yɛrɛ silamɛ furusiri don mais furusiri ye bɛnkan de ye hali n'a ma kɛ furu ka ɲi satɔrɔ y'o yɔrɔ faamu mais furusiri jamanaw sariyaw de don jamanaw sigikanw de don u y'a don sariya kɔnɔ hali ni a ma kɛ furu ka ɲi mɔgɔ si ka furu ɲa ni a tiɲɛni tɛ dulon mɛri furusiri la mɔri furusiri yɛrɛ tɛ sɛbɛnna koyi nka suluhu de don an dama ni ɲɔgɔn cɛ an ye fɛn min kɛ papiye ka y'a la basa n'an bilala ɲɔgɔn na a dɔw la mɔgɔ minnu bɛ an mara olu na kɛ an ka kow ɲɛnabɔbaga ye ni an dama ma se k'a ɲɛnabɔ o tɛ wa o kumana mɛri furusiri hali ni o t'a la o yɛrɛ tɛ sɛbɛnna yɛrɛ o tɛ furu sariti ye wa silamɛ furusiri de ye furusiri ye koyi
silamɛ furusiri min bɛ kɛ silamɛ cɛman n'a muso ni ɲɔgɔn cɛ furu ko la o de ye ko koloma yɛrɛ wa o de ye ala ta ye a kɛra misirila sa walima a kɛra musolakaw ka bulonba kɔnɔ sa faw sigira o faninkinw sigira kabila mɔgɔw u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ musolakaw ka so kɔnɔ sa walima a ye ɲɔgɔn sɔrɔ fakɔrɔba ka so walima mɔkɛ ka so k'a kuma fɔ a kɛra cogo o cogo la furu kɔni ko bɛɛ lajɛlen bɛ sabati ni o sigi ka fɔ in de a kɛra misiri kɔnɔ walima a kɛra so a bɛɛ lajɛlen silamɛ furusiri i y'a faamu ni alimamu bɛ wele a kɛnɛ kan o min kɛra o ye ko bannen ye koyi wa o de ye silamɛya ka furu ye k'a fɔ ko silamɛ furusiri dɔrɔn de kɛra la mairie ma kɛ ko fanga bɛ di dɔ ma la silamɛ furusiri fanga bɛ o de la furu la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan mairie furusiri a jɔyɔrɔ foyi tɛ furu ɲana a tiɲɛna a bɛ yan a tɛ furu kaɲi o kumana sisan o kumana silamɛ furusiri ko o bɔra a la pewu i y'a faamu an bɛna ko jumɛn na sisan o kumana ale dɔgɔnin a muso in a ka furu kaɲi muso b'a ka furu la mairie furusiri ko tɛ furu ɲa ye a tɛ furu girin a tɛ furu fɛngɛ a bɛ furu yɛrɛ compliqué yɛrɛ i y'a faamu sisan dɔgɔnin ni i ba ko k'i ka i muso furu sa ko ani i kɔrɔkɛ ka kɔɲɔmuso bilala ɲɔgɔn na yali i kan ka tugu i ba kɔ wa tari i kana tugu a kɔ yali ni i banna ko i tɛ i muso furu sa yali danga bi i ba ka danga bi sɔrɔ a taara a t'i sɔrɔ hakila ko koloma yɔrɔ ye nin Zawabara an bɛ dugawu kɛ ala k'an ni dɛmɛ ala k'an ni dɛmɛ hɛrɛ k'an ni an bɛ dugawu kɛ ala k'an ni dɛmɛ hɛrɛ k'an ni baara ye ala k'i bolo mɛn na nin masala min filɛ nin ye dɔnnikɛbaw kumana nin kan ko yali ni i bangebaa fila dɔ la kelen ko k'i ka i furumuso furu sa yali i kan ka furu sa wa walima i k'a to yen a fɛn jɔlen bɛ fɛn kelen dɔrɔn de kan min ye kansinaw ani sinamusow ka kɛlɛ ye o kɔni diɲɛ ni o dara diɲɛ ni o bɛ wuli ka sɛtanɛ kɔni to dugukolo kan sɛtanɛ dun tɛna sa ka diɲɛ to yen bɛɛ mana sa tuma min na ale bɛ sa o kumana sisan ko kolomayɔrɔ ye jumɛn ye dɔnnikɛlaw ye jumɛn de fɔ o la ni min bɛ sɛbɛn na ni a y'a sɔrɔ jogo dɔ de bɛ i muso la min bɛ furusa daga e ye min bɛ furusa kunbɔ ni i mansa dɔ la kelen ko k'i ka muso furusa a wajibiyara kɛ k'a furusa i y'a faamu mɛ ni jogo foyi tɛ e muso la min bɛ furusa kunbɔ i mansa kana ko e ka i muso furusa ten basa o yɛrɛ de ka ko ma diya ale ye ten ni e y'o furusa o ye tiɲɛni de ye kana sɔn dɛ furu ɲuman i mansa dɔ la kelen kana kɛrɛnkɛrɛnnana i mansa musolakaw olu ka ko caman bɛ yen nɔ ala ka yafa n'u ma yɛrɛ ko ka cuna bɛɛ lajɛlen n'i ka domaine de don muso ka domaine tɛ furu donni ni furu tiɲɛni ye o de y'a to silamɛya na hali muso yɛrɛ tɛ se k'a yɛrɛ don furu la a tɛ kɛ furu seere ye o cogoya in na ten wa a tɛ ka kɛ furu wakilu ye a tɛ ka kɛ furu denfa fana ye i y'a faamu muso tɛ se ka mɔgɔ don furu la a tɛ se k'a yɛrɛ don furu la o kumana a tɛ se ka mɔgɔ fana ka furu tiɲɛ i y'a faamu o kumana sisan ni i mansa dɔ la kelen ko i ka muso furusa k'a sɔrɔ jogo foyi t'a la min bɛ furusa kun bɔ a tɛ bɛn k'a furusa parce que o ye tiɲɛni de ye tiɲɛni nasɔn inna allaha la ya'muru bil fahsha tiɲɛni man di ala ye dɛ furu ɲuman tɛ ko e ye fɛnnin dɔ y'o la o ni e ma o ka ko ma taa walima kɛlɛ kelen wula a n'a a kansira cɛ e kana ko den ka a muso furusa non o kumana den k'a lajɛ ma d'a ma ni jogo foyi t'ale muso la min bɛ furusa kun bɔ a kana a muso furusa n'a y'a sɔrɔ muso ka baara de ye kɛlɛtigi ye don o don a bɛ bamuso yɛrɛ nɛni a bɛ den yɛrɛ nɛni a bɛ nin kɛ a bɛ tiɲɛniw kɛ a bɛ taa du gundo ta a bɛ taa n'a ye fan bɛɛ fɛ diɲɛlatigɛ kɔ bɛɛ lajɛlen don sisan o gundo de kan o kumana furusa kun bɛ yen o kɔrɔ k'a fɔ hali ni kɛlɛ in tɛ jogo min bɛ muso la bamuso b'a fɛ a k'a furusa n'a y'a sɔrɔ o jogo bɛ yen o kumana a bɛ a wajibiyara kɛ k'a furu hali ni bamuso m'o fɔ ni jogo kɔni bɛ muso la e b'o mara i ba kɔni bɛ ka e de lakisi k'e de lakana ka ko lafara kabi ma i y'a faamu ala k'an dɛsɛ o kumana nin ko fila in de don ni a y'a sɔrɔ jogo de bɛ muso la jogo tɛ muso la min bɛ furusa kun bɔ hali ni mansa ko i k'a furusa kana furusa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq parce que o mana kɛ furusa bɛ kɛ tuɲani de ye o kɔrɔ ye muso min b'a ka furu duma na muso dɔ kana k'a bɛna furu tiɲɛ mɔgɔ a kana ɲɔgɔn tɔɲɔ o ye tɔɲani de ye a zulmu marta'uhu waqim ala k'an dɛsɛ o ma ni a y'a sɔrɔ jogo b'a la i b'a furusa ni jogo t'a la i t'a furusa nka an bɛ fɛn dɔ fɔ mɔgɔ
conflit bɛ mɔgɔ ni masa cɛ conflit bɛ mɔgɔ i ni kari ka baarakɛla cɛ hali gardien min bɛ i garde e de b'a sara i y'a faamu ni fɔɲɔgɔnya donna aw ni ɲɔgɔn cɛ n'i ma a ɲɛnabɔ ka fɔɲɔgɔnya in bana furakɛ ka wuli e min yɛrɛ y'a ka patron i tɛ lafiya nafa foyi tɛ fɔɲɔgɔnya na o kumana i bɛ fɛɛrɛ de kɛ sisan i b'a fɔ i muso ye a ka bamuso in nɛgɛ muso bɛɛ lajɛlen n'a cogo don denw bɛ k'a nɛgɛ cogo min na e muso fana i n'i ka tiɲɛ i cɛ bamuso nɛgɛ i ka musala i ka a lajɛ a yɛrɛ kunna i ka kuma ɲumanw fɔ a ye i ka n'i yɛrɛ bila a nɔfɛ bɛɛ lajɛlen n'i garijɛgɛ de koyi ni ala ye masa qualité min d'i ma i b'o mara ten dɛ n'a ye den qualité min fana i b'o mara e tɛ se k'a bɔ i den ɲɛna o walima n'a ye sigiɲɔgɔn qualité min d'i ma i bɛ se ka i ka du de bila mais i tɛ se k'a bɔ i sigiɲɔgɔnya na dɛ ala k'an bɛ sababa ma amina yarabi o kumana an bɛ nin de fɔ kamalen ye a ka nin de jateminɛ olu ka so kɔnɔ ko de ye nin ye mais barème kɔni dira a ma i y'a faamu ala k'an bɛ sababa amina yarabi i y'a yɔrɔ faamu sa wa a y'a faamuna kosɛbɛ amina yarabi ɲininkali min bɛ tugu o la an balimakɛ dɔ de ye an ɲininka ko ale n'a muso mana bila ɲɔgɔn na dɔrɔn muso b'a fɔ karisa n ka furusa papier dilan ka diyan kuma caman a b'o de fɔ ale ɲɛna karisa n ka furusa papier dilan ka diyan yala ale kan ka bɔgɔ de sisan wa ou bien ale kan ka mun de kɛ ni muso bɛ ka o fɔ i ye fura bɛ kɔ bɛɛ la koyi e muso e y'o ye n ka furusa papier dilan k'a di yan furusa t'i sɛbɛ la o i bɛ mun ɲini cɛ ka so a bɛ minnu sɛbɛ la olu ka papier bɛ t'u sɔrɔ faso de la i bɛ nin min na fu de b'i da la tɛ foyi la fu kɔ furusa t'i sɛbɛ la ni furusa b'i sɛbɛ la e kana si yen yɛrɛ n'i sigira yen hɔrɔn bɛ tigɛ la n ka furusa papier di yan ne bɛna furusa n bɛ a dɔn tan o kumana taa n ka furusa papier ɲini k'a di yan ni furusa b'i sɛbɛ la juru de b'i la i ka to cɛ ka so juru b'e la e ka to cɛ ye garan de don i sen na wa o kumana cɛ kan ka mun de kɛ nin lahala in na muso o muso bɛ nin fɔ furusa t'a sɛbɛ la koyi a bɛ k'a ka mandiya de kɔrɔbɔ an bɛ mɔgɔ dɔ dɔn a ye muso dɔ furu muso in kun ko ka d'a ye kosɛbɛ a b'i to jamanajanw na a bɛ muso in wele sɔgɔma sɔgɔma a b'a wele k'a fɔ muso nana ka na a ka mandiya kɔrɔbɔ don o don a b'a fɔ ko mun de ka di ye n'a ko ko nin yiriden de ka di ye a bɛ baarakɛlaw bila u t'o san u bɛ n'a di muso ma don dɔ sɔgɔma fɛ a ye muso wele ko ele mun don de ka di ye muso sara k'a ko ne kɔni b'a fɛ i ka n furusa de cɛkɔrɔba in ko wa ko n y'i furusa wa a furu sara koyi Allahu akbar a furu sara koyi cɛkɔrɔba in kɔni tɛ balo la mais an ka jate la muso in kan ka ye balo la i y'a faamu a furu sara koyi manje kɔrɔbaw mɔgɔ o mɔgɔ b'a kɛ i bɛ to a la muso fana don o don i cɛ ma n furusa i furu dilanna yanni i ka se cɛ ka so i y'a faamu ni furusa b'i sɛbɛ la e man ka si cɛ ka so furusa bɛ minnu sɛbɛ la olu tɛ nin fɔ cɛ ka so n'a b'i sɛbɛ la taa ka so furu tɛ wajibi ye ko diyagoya furu tɛ yen dɛ e ma don ni diyagoya ye juru ma don i la i kana cɛ ka so furu diyara i ye de i k'a kɛ i yɛrɛ ko a ka di i ye n'a man di i ye a banna ala k'an bɛ sababu amina yarabi sisan cɛ kan ka mun de kɛ Ustaz Abubakar cɛ kan ka mun de kɛ i muso waati o waati a bɛ nin f'i ye nin cogo in na fɛn kelen cɛ kan ka o de kɛ barisa waati o waati furusa dɔgɔyama de don cɛ kan ka taa katara muso ka denfaw ma muso bɛ ka nin min kɛ n'a y'i diya gun dɔ la ko la i yɛrɛ bɛ taa i b'a f'u ɲɛna a bɛ ka nin min kɛ i bɛ o ɲɛf'u ɲɛna dɔ fana bɛ se k'a fɔ ko n'i y'a ye muso bɛ nin fɔ ko dɔ de kɛra a la cɛ n'i bɛ taa ko fɔ muso ka somɔgɔw ye i bɛ min kɛ ni muso bɛ ka nin fɔ i b'a bɛɛ de fɔ e ye min kɛ i b'a bɛɛ fɔ muso fana bɛ ka min kɛ i b'o bɛɛ fɔ o kumana musolakaw ni a y'a sɔrɔ tilennenya b'u kɔnɔ o kumana kiiri bɛɛ filɛ ka f'u ye nin o kumana i bɛ taa ɲɛfɔ muso ka denfaw ye k'a fɔ a bɛ ka nin de k'i la an bɛɛ lajɛlen de ye kelen ni furu donni ni mɔgɔ mɔgɔ cɛ a fa y'i fa ye a ba y'i ba ye koyi i b'a ɲɛf'u ye o kumana a bɛ nin de kɛ i la o kumana ni olu kan ka jɔ jɔyɔrɔ min na olu bɛ jɔ yen o mana kɛ ko bɛ ɲɛnabɔ sutura la n'a y'a sɔrɔ muso fililen don a yɛrɛ ma i ka somɔgɔw olu b'i dɔn olu de y'i wolo i cininin kun b'u bolo cogo min na olu de b'i dɔn o kumana olu tɛ fili ma dɛ o kumana n'a y'a sɔrɔ i nan'i cɛ la i jama n'i cɛ wolo i cɛ y'i lajama o kumana olu fana bɛ taa u bɛ t'i sigi sigiyɔrɔ la kura ye ala k'an bɛ sababa amina yarabi an b'a fɔ cɛ minnu bɛ yen ni musow b'u tɔɔrɔ ni furusako kuma ye u kana sigi ten dɛ u ka taa muso ka somɔgɔw fɛ yen nɔ muso ka furuko bɛ maa min bolo
o kuma o ka taa ɲɛfɔ o ye ala k'an bɛ sababa ma o de y'a fura teli ye u kana fɔ hari kɛnɛmana na nin fura tɛ kɛnɛma mɔgɔ bolo dɛ nin fura tɛ teri fana bolo wa muso teriw fana nin fura t'olu bolo basa don o don n ye furu sa cɛ yɛrɛ mana bɔ hari a da la ko n ye muso furu sa hari tulonkɛ la muso furu sara n'i y'a lasegin kɔnɔ a laseginna mais a furu sara dɛ ko muso ta ale bɛ ka nin bagabali kɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'an ni muso minnu bɛ nin ɲɔgɔnna kɛ ala k'an n'u kana ala k'an n'u kana ala k'an n'u kana ala k'an bɛ kisi sɛtanɛ inshallah sago bakar kon tɔɔrɔ foyi t'aw la baasi foyi kɔntan na an bɛna ɲininkali min tɛ n wula sisan o balimakɛ dɔ de ye ɲininkali in caman ko ale balimamuso de bɔra a cɛla la ka na a nanen a y'a ɲininka k'a ko a n'a cɛ kɔrɔkɛ muso dɔgɔnin de bilala ɲɔgɔn na parce que u bɛ ka balo u fɛ yen k'u bilalen ɲɔgɔn na sisan k'a y'a fɔ ale ma parce que n t'ale furuko fɔlɔ ye nin y'a y'a ka furu filanan de la k'a y'a fɔ ale ma ko karisa ko nin y'i ka furu filanan de la donc o b'a yira k'a fɔ i m'i ka furu fɔlɔ ɲɛ kuma in de digira ale la sisan ale y'a ka minɛnw cɛ ka t'u kɔ so bon a nanen sisan cɛ fana m'a wele a ma foyi kɛ bon a balimakɛ de jɔrɔlen don sisan yala ale kan ka mun de kɛ ale kan ka cɛ wele de wa o saga wa n y'a ɲini faamu cogo min na n bɛ segin a kan mɔgɔ faamuya ka sabati a bɛ komi muso ani cɛ kɔrɔkɛ o muso balimamuso tɛ wa awɔ a bɛ komi n'a fɔ i kɔrɔkɛ muso o balimamuso bɛ lamɔ aw ka du kɔnɔna na tɛ o tuma na sisan ale ni o den o n'ale muso in bilala ɲɔgɔn na o bilala ɲɔgɔn na o ye nin kuma in fɔ a ye o tuma ale muso fana ye a ka minɛnw cɛ ka faso an b'a fɔ muso ma i yɛrɛ jasi i yɛrɛ nagasi i yɛrɛ dɔgɔya i yɛrɛ bɔdala i yɛrɛ fɛgɛnya e ni i kansinamuso o ka lamɔden walima o dɔgɔnin e n'o bilala ɲɔgɔn na kama o ye kuma fɔ e ye e k'i ka minɛnw cɛ ka bɔ i yɛrɛ bɔdala e t'o ka sigi la o yɛrɛ tɛ ko kunna du kɔnɔ yɛrɛ e n'i ka furu bila o kama i n'i ka furu bila o kama i jalagila kosɛbɛ dɛ i ye dawula bɔ i ka ko la nka n'i y'a ye i nanen i cɛ ma a diya a bolo a seginnen ka na a taara cogo min na a ma segin ka na wa a seginnen ka na cɛ jɔyɔrɔ kɛra jɔ i bɛ se ka segin o yɔrɔ in kan bon a seginnen ka na k'a ye kuma ɲɛfɔ cɛ ɲɛna cɛ ma kuma o de y'a to ale yɛrɛ y'a ka minɛnw cɛ ka to cɛ de kan ka nin kiiri tigɛ muso ni ko y'i sɔrɔ i cɛla la i kansinamuso olu ka baarakɛla kunna walima olu ka lamɔden kunna i b'a fɔ i cɛ de i cɛ de bilasira e b'i cɛ de ka bila la i b'i cɛ de ka mara la e na wuli ka taa ka so i y'i cɛ dɔgɔya i y'i yɛrɛ bɔ da la wa i y'i cɛlakaw fana bɔ dɔgɔya parce que i bɛna di cɛ ma don min na a bɛ fɔ ni ko min yɛrɛ cɛlakaw yɛrɛ ka a ɲɛnabɔ du fila wɛrɛ t'a la kabila fila wɛrɛ t'a la o kuma e m'i cɛw jate mara cɛ fana taara dusu fɛ fɛn fɛn bɛ a bɛ se ka dilan a taara cogo min na a ma segin ka na wa o kumana an b'a fɔ cɛ ye cɛ ka n'i yɛrɛ bila nin nɔfɛ diɲɛ ɲɔgɔn lakala de cɛ ka muso lakala k'a ɲɛfɔ a ye k'a fɔ e ni mɔgɔ mɔgɔ mana kɛ e bɛ boli ka taa ka so o tɛ ko cogoya ye dɛ o mana cɛ fana kana taa i dusu fɛ parce que tasuma fila o bɛ ɲɔgɔn juguya de a bɛ taa laban sɛtanɛ na ala ka hakili ɲuman di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma cɛ kɔni cɛ ka n'i yɛrɛ bila a nɔfɛ cɛ k'a wele k'a ladi a ka n'i datigɛ ala a kana foyi fɔ a ye a ka kuma ɲuman fɔ a ye k'a bilasira ala k'an bɛ sababa ma an ka fɔtaw an'an ka kɛtaw bɛɛ lajɛlen na wabilahi ta'ala tawfiq ni ye dan sigi an ka bi sigida la an bɛna fɔ an ka sɛku ɲɛna n'a sɔrɔ kumakan laban b'a bolo ka ɲɛsin an filɛbagaw ma Sheikh Abubakar Ustaz Abubakar an b'a fɔ i Tarawele ala ka si ni kɛnɛ d'an ma amina ya ala rabbi ka hinɛ an ka banbatɔ bɛɛ amin lajɛlen ala ka yafu bɛɛ lajɛlen ala k'an bɛɛ lajɛlen k'an ta don ma an b'a fɔ an bɛ ala tanu ka foli ani waleɲuman dɔn k'o bila ka taa suna sabanan mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma technicien a cameraman an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ ka cɛsiriw la an b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ ka cɛsiriw la an bɛ an lamɛnba jɛkulu an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ diɲɛ selikɛ naani bɛɛ lajɛlen na kɔrɔ ani tilebin kɛɲɛka ani bayanfan o bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ an bolo yan nɔ ala k'an n'u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ala ka an ka banabaatɔw bɛɛ lajɛlen kɛnɛya amina ya ko rabbi bɛ mɔgɔ fɛn fɛn ya rabbi ala an b'i deli i ka bɛɛ lajɛlen ka hamina ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala k'an ka fɔ ala kan'an ka fɔ k'an di diɲɛ ma ala k'an sutura ala ka garijɛgɛ barikalen ala ka o di silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ala k'an bɛɛ wasa ni a ka ditaw ye ala kana doni foyi d'an kun ala kana an danw yira ala kana an kamana gan ala kana an siri a ka jɔnni sila n'o bɛ t'an kunna da ala k'an siri a yɛrɛ kelen dɔrɔn na ka sababu ɲuman k'an ɲɛ aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu
إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. نمنا الدان سيجا نبي سيجا لا أمبا فنكو كان بي سيجا ورا. هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه